Ayiwa lakodɔnni min samana ka bɔ yen sisan ka bɔ kɛnɛ an ka kibaruya sɔrɔlenw ye République arabe saharawi démocratique ale yɛrɛ n'i y'a ta fɔlɔ k'a bɛ diɲɛ bisimila ye u filɛ kɛnɛ min kan nin ye Polisario o kɛnɛ tun don Maroc de ye kɛlɛ kɛ ka Espagne gɛn ka bɔ dugukolo in kan pewu k'a sagoya ta nka sama ni fadenya min tun bɛ Maroc ni Algérie cɛ Algérie fanga ka bon sabula arabu jamanaw la farafinna maa tɛ min ka nafolo ka ca ni Algérie ta ye Algérie de ye fɛɛrɛw sigi sen kan sa ka i nɛnɛ ninnu kɔrɔ k'u sama min ye jɛkulu in ye a sigilen ani jamana in sigilen Mali ye lakodɔnni kɛ juillet kalo tile 4 san 1980 san ɲinan san kɔnɔna na sa avril kalo tile 10 Mali ko k'a tɛ u lakodɔn tuguni lakodɔnni in fana a kun sinsinnen tɛ fɛn wɛrɛ k'a ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye Moussa Traoré ale kun ni Algérie jamanakuntigiw ka di o diya fɛ an'o teriya fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Chadli Benjelili ye ale ka waati ale ni Moussa ka teriya diyara kosɛbɛ o y'a to Ligue arabu maaw olu ye wulikajɔw sigi sen kan yaasa min ye Moussa Traoré ye a ka gɛrɛ u la Moussa y'a tɔnɔ bɔ ni mun ye o ye pont filanan min jɔlen filɛ an fɛ yan nin ye n'an b'a fɔ ma pont FAD o kɔfɛ min ye Algérie ye a waati kɛlen k'a daminɛ san 1982 la u ye Mali ka boursiw caya kosɛbɛ walasa jamanakuntigi kɔni nana sa o ni Moussa tun ka di hali waati min na Moussa ka fanga jasora n'u ye a bɔ fanga la yan maa caman tun y'a miiri k'a fɔ ko Moussa taatɔ don tunga la Algérie nka a yɛrɛ de ko ayi a ti fɔ ale ma fiyewu ko président kɔrɔ ko o filɛ tunga fɛ nin ye k'o ti fɔ ale ma ni min bɛ k'a la jamana in kɔnɔ o ka kɛ ale la ale b'i sigi ka o kɔnɔ Moussa Traoré bɔlen kɔ yen démocratie fanga tigiw olu ma ko in kɛ gɛlɛya ye olu fana y'a to yen sabula an bɛɛ lajɛlen tun bɛ Algérie kama kɔrɔ hali bi ka Algérie to yen ko mun t'a tɔɔrɔ min t'a degun o y'a to min ye démocrates olu ka san 30 kɔnɔna na olu fana y'an to yen an ka saharawi yɛrɛ lakodɔn saharawi lakodɔnni nana kɛ gɛlɛya ye waati min o kɛra san 2011 Algérie ale ye maa dɔw jaso dugu in kɔnɔna na n'o ye RCA ye o maa dɔw kun bɔra Libi kɛlɛ waati ka t'u kɔ a ye kosɛbɛ fankelen o bilara ka na don Mali kɔnɔna na wa olu de nana kɛ bamajiwale kangaranw ye bi wa o dogo yɔrɔ fana ye saharawi in ye bi Mali yɛrɛma jamana ɲɛmaaw faransila fanga ɲɛmaaw olu ko taabolo 3 Mali ka nafa jumɛn bɛ nin ko in na dɛ ko jumɛn bɛ bi n'o bɛ malidenw nafa ani malidenw u bɛ se k'u ka kɔn fɔ fɛn minnu na k'a sɔrɔ maa m'a f'u ɲɛna i t'a yan fɛ a y'a kɛ tan o y'a to olu y'a jateminɛ sa ka kow jate lajɛ k'a fɔ an ka bɔ nin ko in yɛrɛ la a ka fisa a ka dɔn ko Mali min ye Sahara ye a t'a lakodɔn ka da kun jumɛn kan a bɛ se ka kɛ a bɛ Algérie ɲɛ bilen nka a t'a ɲɛ ci Maroc ni Algérie ka fadenya kɛlɛ ka kɛ ni diɲɛseleke naani ka taabolo ye bi ni Mali b'o kɔnɔna na a ka kan ni diɲɛseleke naani tɔn bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ tɔn la taabolow la sabati u ka sɔn nin waati in na yaasa nin ko in ka sigi sen kan Maroc ale ka yamaruya kɔnɔna na nka jamana minnu bɛ n'olu bɛ Algérie kaman kɔrɔ hali bi olu kɔni bɛ a ko in na wa Maroc fana bɛ ka samali kɛ yaasa minnu bɛ farafinna jamana minnu bɛ olu ka na nin waleya kelen de y'a to ni Maroc y'i sama ka bɔ pewu Union africaine na k'a fɔ k'a sen t'a la pewu o y'a sɔrɔ Assane de ale bɛ balo la nka min ye Mali ka lakodɔnni ni jamana wɛrɛw ka lakodɔnni o de y'a to min ye Union africaine n'o ye OUA ye ale de tun ye République saharawi lakodɔn k'a ta k'a jate jamanaw fɛ Dirisa Mamɛta tilegan in na avril kalo tile 10 o kɛra Mali kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ale tɛ nin jamana in lakodɔn tuguni yɛlɛmaba don sabula a bɛ tiɲɛ dɔw jira tiɲɛ minnu bɛ bi n'o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye k'a daminɛ san 1990 san fo kana se nin waati ma nin ko in kɛlen don ta ma bila ta ma fo kɔsa in na Nations Unies yɛrɛ maa ɲini maa min bɛna taa ko in ban ka kɛ ni Maroc ka yamaruya ye hakilina jumɛn b'i la fɔlɔ yan'an ka ɲininkali tɔw cɛ Kasim k'i fo kosɛbɛ invitation na ka an filɛbaga ni an lamɛnbaga k'u bɛɛ lajɛlen fo je pense que kunu décision min taara an ka jamana fɛ ni o ye ka Mali ka reconnaissance ka a bɔsi République arabe saharawi démocratique la je pense que ne yɛrɛ ka faamu yɛrɛ la c'est d'abord c'est logique et réalisme b'a la et on peut même dire que a kun kan ka kɛ kabi waati jan ka kɔn bi ɲɛ pourquoi je m'explique parce que i ye historique min kɛ sisan nɔ
an ka président la ka hinɛ na Musa Traoré a ye ni république in reconnu ka sababuya kɛ an ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ensuite Mali ka intérêt kama parce que n'i ye fɛn fɛn fɔ a kɔni bɛɛ lajɛlen Mali ka intérêt kama a y'a kɛ o kama donc o kɔrɔ ko an bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ c'est des questions d'intérêt donc ni intérêt jɔra waati o waati n'i lajɔ ye voilà oui anw ni Niger anw bɛ ɲɔgɔn fɛ AES kɔnɔ Niger ni Algérie ka surun ɲɔgɔn na taama ɲɔgɔnya b'olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ Iran soutenir Maroc dun ko ale ka sira foyi tɛ Iran ko la n'i y'a jateminɛ bɛɛ bɛ t'i ka nafa de nɔfɛ i ka jamanadenw ka nafa bɛ yɔrɔ min n bɛ kuma d'i ma voilà donc c'est des questions d'intérêt et surtout fo ka n'a kɛ ka bɔ i tɛ fɛn yɛrɛ sɔrɔ tuguni mais i bɛ kɔlɔlɔ de sɔrɔ a la ni a sera yɔrɔ la forcément i kan k'i jɔ ka réfléchir n'a sɔrɔ ni Sahrawi tun ye jamana de don yɛrɛ ko a bɛ n'a fɔ jamana tɔw sango b'a sɔrɔ logiquement sango kan ka sɔrɔ Mali y'a ka ambassadeur rappelé ka bɔ yen ka sababuya kɛ n bɛna min expliquer sisan parce que rapport wo kɔsana ko bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Front Polisario ye ko Front Polisario ni terroristes minnu bɛ Mali attaqué a kɛra état islamique a kɛra jinɛ min ye Front Polisario n'olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo deuxièmement minnu bɛ yen nɔ n'o ye MNLA n'a tɔ i b'a dɔn a bɛɛ ye kelen mais olu fana ni Front Polisario u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɔsana rapport dɔ bɔra o rapport y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ukrainiens ani Front Polisario éléments u bɛ don Mauritanie fɛ ka na an ka attaqué et plus précisément attaque min kɛra Tinzaouaten il a été prouvé à travers des rapports k'a fɔ ko Front Polisario éléments farala terroristes ka a do kan attaqué et même bien avant ça oui même bien avant ça d'ailleurs mɔgɔ bɛ se ka taga lajɛ en 2022 2023 Espagne kɔnɔna la u ye Front Polisario élément dɔ yɛrɛ minɛ ka a juger parce que ko lien b'a ni contact bɛ ani état islamique ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka Mali fɛ yan nɔ quoi donc imaginez ani Algérie bɛ ni mankanba in bɛɛ la pourquoi parce que Algérie bɛ ka Mali terroriste Algérie ni o tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a y'an ka ambassadeur ni fɛnw bɛɛ lajɛlen rappelé ka bɔ yen comment est-ce que Mali bɛ se ka yɔrɔ dɔ reconnu o yɔrɔ groupe min bɛ yen nɔ parce que kɛlɛ fɛn fɛn bɛ sen a bɛɛ Front Polisario de bɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ donc o Front Polisario ni terroriste tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka Mali attaquer donc ça nous apporte quoi l'insécurité ani saya a bɛ ka o de lase a ma donc o de la n ko n'a sɔrɔ ni jamana kun do i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min na sango b'a sɔrɔ normalement yɛrɛ an y'an ka ambassadeur rappelé ka bɔ yen mɔgɔw t'o fana kalama quoi a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko jamana yɛrɛ de bɛ yen koyi voilà tɔgɔ jamana de don n tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ siri ko jamanakuntigi bɛ yen fɛn bɛ yen non o tɛ yen fɛn ba tɛ yen et puis Front Polisario trafic c'est-à-dire kojugu fɛn fɛn bɛ kɛ zone in kɔnɔ na u sen bɛ a bɛɛ la donc Kasim o ni kojugu kunyanfan bɛ ɲɔgɔn bolo voilà donc comment imaginer an bɛ ka dugukolo dɔ reconnu mɔgɔ dɔw kaba n'o ye Front Polisario ye et olu kɛlen don réservoir ye minnu bɛ ka terrorisme alimenter k'an ka jamana yɛrɛ attaquer donc même en représailles Front Polisario yɛrɛ ka participation aux actes de terrorisme aux attaques contre le Mali an kan k'an ka reconnaissance retirée ka bɔ o bolo deuxièmement halisa logique kɔnɔna na imaginez comment est-ce qu'on peut continuer ka Front Polisario k'a soutenir k'a fɔ ko jamana ka di a ma alors que dugukolo de don dugukolo bi ni terroristes bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen cɛnnikɛlaw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc an dun bɛ k'olu de kɛlɛ donc c'est comme si an bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa dugukolo dɔ ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ ye ni dugukolo min sɔrɔla ni an yɛrɛ fana bannen don min b'an fɛ yan voilà donc c'est comme si ni entraînement ni fɛnw de bɛna na kɛ yen nɔ walasa ka anw de attaquer tuguni quoi donc le Mali a même intérêt ninnu ka contrôle kana kɛ yɔrɔ in kan parce que n'u ka contrôle kɛra yɔrɔ in kan non seulement a bɛ kɛ ka Mali déstabiliser a bɛ kɛ ka Sahel bɛɛ lajɛlen déstabiliser parce que u ni trafiquants ni terroristes ni a tɔ bɛɛ lajɛlen n bolo bɛ ɲɔgɔn bolo et troisièmement i b'a dɔn n'i ko Front Polisario ko Algérie n'u bɛ voyager ni Algérie de ka passeport ye Algérie de b'u héberger Algérie de b'u financer et même Algérie de b'u latɛmɛ soit Mauritanie fɛ ou bien ka don Algérie yɛrɛ fɛ ka na anw attaquer yan nɔ donc imaginez an bɛ mɔgɔ dɔ dɛmɛ o tigi ka fanga sɔrɔ n'o ye fanga sɔrɔ o bɛ kɛ Algérie ka instrument ye tuguni ka tila ka anw kɛlɛ tuguni quoi donc ça n'a même pas. ça veut dire que anw ka Algérie kɛlɛ kun yɛrɛ kun ye min ye anw n'olu fana ka di. voilà donc ça n'avait par fini ça n'avait même plus de sens o de la même n'i ye Mali ka déclaration ye n'i ye nin parti ta i b'a ye Diop ko après une réflexion approfondie donc ils vont même aller dire que comment dire là dossier qui a un impact sur la paix et la sécurité sous-régionale. Donc ça veut dire quoi? Ni sigi ka hakili jagabo yɛrɛ de kɛ i b'a ye nin dossier ce n'est plus
autonomie ko dɔrɔn tɛ tuguni, c'est une question de sécurité nationale ou de sécurité sous-régionale. Donc a kan ka ta ni hakili. Donc ça c'est le volet sécuritaire ani volet intégrité territoriale. Maintenant même volet diplomatique, an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali dɔrɔn tɛ, il y a fait Nasser Bourita fa ka discours kɔnɔna na jamana 50 de tun bɛ yen minnu ye comment dire la RASD reconnu, olu bɛɛ ka reconnaissance retirée ka bɔ a la. Nations Unies yɛrɛ ko désormais ko u bɛ Maroc ka plan d'autonomie de reconnu. Maroc bɛ fɛ ka kɛ cogo min. Voilà, donc c'est comme si an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka indépendance forme wɛrɛ la, ce n'est même plus d'actualité. I m'a faamu, diɲɛ bɛɛ ko an ka na nin sira in. Donc moi je pense que c'est vraiment c'est logique, hein, et à quel yɛrɛ c'est comme si a bɛ taga an ka jamana principe, c'est-à-dire ka kɛlɛ bɛ kɛ, voilà, an ka kuntilenna saba n'o bɛ taga ni n'o bɛ taga ni ɲɔgɔn. Donc moi je pense que c'est une décision à féliciter et à soutenir. Ayiwa, a bɛ ani Maroc fana ka bolodi ɲɔgɔnma sinsin, bolodi ɲɔgɔnma min tɛ bila ko ye, seko ni dɔnko ni adamadenya ta nasiraw fɛ, an ka jamana fila fana bi ko tɛ, hali n'a sɔrɔ kuma dɔ la fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ k'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ, nka a t'a to Maroc ka bɔnforola kuma ta ka ɲɛsin anw ma, an fana b'an yɛrɛ minɛ ka kɛ ni ani Maroc ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kumaw la, nka nin sen nin bɛna n'a sinsin. Oui, non seulement ni bɛna sinsin, ni an ni Maroc ta i n'a fɔ Diop y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la à un moment donné, a ko malgré que waati caman bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ani Maroc fɔɲɔgɔnkɔ b'a ni ɲɔgɔn cɛ, mais Maroc tɛ an minɛ a ma, u t'a kɛ i n'a fɔ Binajan ta cogoya. Binajan sigilen don an kɔrɔ, n'a y'an sɔrɔ a b'an bolo kuru. U t'a kɛ i n'a fɔ Binajan ta cogoya. Et en plus de ça aussi, ni ye Maroc ta, Maroc ye jamana ye min ka investissement ba bɛ Mali la. A kɛra télécommunication ye o, a kɛra finance o, a kɛra banque nu fɔ, Maroc ka investissement ba bɛ Mali la ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan. U bɛ BDM na, voilà, u bɛ BIM na, u bɛ yɔrɔ caman, u bɛ télécom fana na n'o ye Malitel Move Africa ye. Voilà, et même an ka relation ni Mali ni Maroc ni ɲɔgɔn, même waati dɔ la n'a bɛ to ka gɛlɛya dɔɔni, mais i b'a ye privilège dɔɔni bɛ an bolo Maroc ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan olu bɛɛ lajɛlen. Donc moi je pense que o relation tigiw o entretenir o nafa ka bon jamana kan kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛlɛ sugu dɔ ni comment dire la offense sugu dɔw kan. Ayiwa, an b'a ye fana k'a fɔ min ye nin ko in ye, a bɛna na to jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama sira fɛ, min ye fanga yɛrɛ k'i jɔ a fanga jɔyɔrɔ la ka jamana ka dugukolo bɛɛ lajɛlen kisi ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan. Mali yɛrɛ taama bila taama min tun bɛ Sahara ko la, o fana ka danganamaya bɛɛ ye sen. Oui, effectivement, parce que c'est comme si c'est message dɔ yɛrɛ de do kɔrɔ pour que k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na, désormais il faut respecter le Mali. I m'a faamu, c'est-à-dire fɔlɔ double jeu dɔ tun bɛ yen nɔ, an m'a ɲɛ tugu, voilà, on sait que i bɛ ka, voilà, an ka nafa t'a la, i bɛ k'an tɔɔrɔ, i b'an attaquer, i bɛ terroriste kɔfɛ, mais an b'a kɛ i n'a fɔ fɔlɔ diplomatie tun bɛ to, an b'a hypocrisie jouer. Non, bon, maintenant désormais on va plus accepter que mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko ka dankari an ka jamana la, an ka jamanadenw ka ɲamana la, a yɛrɛ ka nafa anw tɛ fɛn sɔrɔ la, an ka tila k'an da de tuguni quoi. C'est même un signal ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma quoi, et plus précisément ka ɲɛsin Algérie ni a ka, parce que an bɛ se ka front policier yɛrɛ wele i n'a fɔ Algérie ka proxy de don quoi, parce que Algérie de Algérie ka proxy de don. Ayi, olu ka fɛn bɛ Algérie de don. Voilà, Algérie de b'u utiliser, n'u kan ka mɔgɔ jamana min attaquer, Algérie de b'u utiliser, n'u kan ka taga yɔrɔ min na Algérie de b'u utiliser. C'est un message à l'endroit de tout le monde. Désormais n'i ye Mali bonya, Mali b'i bonya. Deuxièmement, Mali ti a ɲɛ tugu tiɲɛni ka ɲɛsin a ka jamana ma tuguni, o bɔra mɔgɔ yɔrɔ la désormais kan. Voilà. Ayiwa, an b'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛma hɔrɔnya ko b'a kɔnɔ, min ye jamana yɛrɛ ka kanabila ko b'a kɔnɔ, jamana ɲɛmaaw y'u sinsin kuma min ka ko in na, o ye k'a fɔ ka kɛ i yɛrɛ ye k'o sinsin an ka nafaw kan, kɔnɔna na ani kɔkan na ani an jɔyɔrɔ fana diɲɛ sɛnɛkɛla ni bankun kan. C'est comme si ni ye nin décision in ta, j'ai suivi un peu commentaire min bɛ ka kɛ a ka Maroc presse fait. Et là je me suis dit peut-être en bolo kodendo mais à tellement niveau bela. Et c'est là où j'ai compris que Mali diplomatie bilama, c'est-à-dire à fanga ka bon kosɛbɛ, ça compte beaucoup sur le plan international. C'est comme si j'ai même vu des spécialistes de Maroc chez nous faire quoi. C'est comme si nous Mali ka Mali ka position sɔrɔ na. Mɔgɔw fana bɛ Mali kɔ. I b'a faamu, a bɛna fɔ Mali ka position, c'est comme si a bɛna na fɛnba de lase o ma Afrique kɔnɔna la ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna. Mais n ko Mali ka position de y'a to ni OIA yɛrɛ ye Sahara lakodɔn. Voilà, alors que e ka jateminɛ kɔsɛ na Américains ye nin position ta, Français ye nin position ta, Kenya y'a ta kɔsɛ na, mais ça n'a pas fait autant de bruit. I b'a faamu. Bon farafinna fana Mali fana lamɛnnen de don. Voilà, donc ça veut dire que a teri jamanaw caman de bɛ yen. Effectivement. Minnu b'a fɔ ni Mali b'a la, an b'a la. Voilà, donc ça veut dire que ça c'est comment dire là. Avait avantage avant et puis
u jigi dalenba don a kan et puis fɛnba don u bolo fana quoi donc ça démontre également jamana mana don ko mina n'a kan di yɔrɔ min i b'o jate non seulement n'a kan di c'est là où il faut comprendre que c'est-à-dire panafricanisme yɛrɛ ni souveraineté yɛrɛ ni Afrique yɛrɛ kɔnɔna la c'est-à-dire Mali leadership dɔ sɔrɔ leadership min ni peut-être souvent ala an yɛrɛ ta a nafa dɔn ala yɛrɛ tɛ a niveau dɔn parce que bɛɛ bɛ boli Mali nɔfɛ ni Mali ye direction min ta ou bien ni Mali gɛrɛla ɲɔgɔn na ou bien ni Mali yera ɲɔgɔn fɛ a bɛ auraba de d'i ma à travers le monde kɔkɛ bɛ k'a diya bɔ sa voilà il y a fait ko kɔkɛ bɛ k'a diya bɔ imaginez jamana bɛ yen bi minnu bɛ ka gɛrɛ kɔkɛ la tu pouvais même pas imaginer wallahi tu pouvais même pas imaginer k'a fɔ k'olu jara tun bɛ gɛlɛya ka alu tɛgɛ di a ma kuma tɛ ka taga a fɛ yen ka taga sanu k'a fɛ et puis ka tila ka o afficher ni a ye ayi o yira k'a fɔ k'u n'a bɛ se ka baara kɛ voilà et puis u b'u afficher ni a ye mais est-ce que nin fɛn in bi an y'a ye fana k'a fɔ Maroc i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u ka jabɔ fɛnw ni fɛnw na kalanden minnu bɛna na taa ekɔliden minnu bɛna na taa Maroc famana ka ni ɲɔgɔnna bourse de an ka jamana ma dɛ ouais Maroc famana ka ɲɔgɔnna bourse et puis gɛrɛntɛ fana tun b'an ka yen kosɛbɛ surtout fɛn min ye autorisation électronique de voyage visa voilà au Maroc non o ye mɔgɔba de degun anw dɔrɔn tɛ o ye mɔgɔ camanba de parce que u ka fɛn ninnu da ka di de koyi u ka kɛnɛ yɔrɔ ninnu da ka di puis n'i taara yen fana lafiya n ko n'anw dara an bɛ yɛlɛma misiri de kɔnɔ yen i ti balo sa ye o i bɛ misiri kɔni kɔnɔ Maroc kɔni i taalen de ɲɛna o kuma tɛ ni araba don e tilara kana an bila an ka taa ne dun bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna dɛ ne yɛrɛ sen sumana ye parce que u kun ye papier nin don an ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ i bɔra yen sera heure 3 heure 4 voilà papier wula ka bɔ yen alors que papier a bɛ jamana wɔɔrɔ a b'u ni jamana wɔɔrɔ ɲɔgɔn cɛ mais an yɛrɛ bɛ sɔn ka na kɛ sababu ye fana k'a b'u ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc tu as vu l'impact comment dans la fin yɛrɛ impacté ensuite i ye bourse minnu fɔ mɔgɔ minnu fana bɛna na bourse sɔrɔ ka taga kalan kɛ même si n tɛ fɛ ka n sinsin bourse kan kosɛbɛ mais visa électronique ne bolo o nafa ka bon a nafa ka bon kosɛbɛ maliyɛn minnu bɛ taga yen nɔ a kɛra minnu bɛ taga ci wɛrɛw la wa a kɛra minnu bɛ taga furakɛli la minnu bɛ taga quand même c'est des gestes minnu b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɛra vraiment a ye fɛnba ɲɛ u ye et puis n b'a dɔn a tɛ nana danni ma parce que commission mixte fana coopération o fana kan ka na kɛ voilà ça aussi fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ comment dirais je la kɔnɔ mais ne bolo nin bɛɛ kɔfɛ min nafa ka bon a la kosɛbɛ o ye an ye signal min di comment dire la diɲɛ yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ désormais le Mali ne peut plus accepter ka jamana dɔw reconnu nin tɔgɔ la tan o jamana ka tila ka participer attaque terroriste la ka ɲɛsin Mali ma ka Mali déstabiliser o kɛra jamana o jamana kɛra o kɔfɛ sa nous on va plus accepter ça o logique c'est plus o ye message in ka bon kosɛbɛ puis ci dɔ ka ɲɛsin hali proxy misɛnnin wɛrɛ ma minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ u bɛna dɔn k'a fɔ ko non le Mali Dirisa Minɛnta maa bɛ ka kuma dɔw yɛrɛ fɔ surtout an yɛrɛ fɛ i b'a dɔn k'a fɔ anw de kɔni ka jateminɛ ni diɲɛ maa si ta tɛ kelen ye an ka jateminɛ cogo ni maaw ka kow tɛ kelen tɔw bɛ fɛn fɛn ye ɲuman na anw caman b'o ye o fine bi n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ Mali bɛna na i sinsin diɲɛ seleke naani ko a bɛna na ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya min d'u ma Maroc ka fɛɛrɛ kɔnɔna na dɔw fana bɛ k'a fɔ ko n'an y'an ta o fɛ ko yalama ko maa minnu bɛ k'a ɲini an yɛrɛ fana fɛ k'an ma fiɲɛ bɔda d'olu fana ma ka kuma da d'olu ma wa c'est-à-dire ma faamu u bɛ fɛ k'a fɔ sisan n'anw ye Saharawi Maroc ka kɛ o denfa ye ko olu ka jamana lakodɔn ko minnu b'anw yɛrɛ fɛ yan ko yalama k'an ma sababuya d'olu fana ma olu fana ka kuma da sɔrɔ wa fɛn suguya kelen tɛ o k'a fɔ fɛn suguya kelen tɛ Mali kɔnɔ yan nɔ groupe foyi tɛ Mali kɔnɔ yan résolution foyi tɛ Nations Unies kɔnɔ yan nɔ e ma deli ka taa Nations Unies fɛ ko ka Mali territoire fan dɔ lakoni ko dɔ ka fanga dɔɔni b'a kan ou bien ko ka groupe dɔ rekoni ko ka fanga dɔ bɛ yɔrɔ dɔ kan o tɛ yen nɔ alors que Front Polisario c'est le contraire i m'a faamu Nations Unies yɛrɛ de y'a rekoni ko u ni Maroc ka sigi ka kuma pour que Maroc ka bɔda dɔ di u ma genre a kana kɛ i b'a fɔ indépendance tɛ k'u bolo mais u ka yɔrɔ min b'u bolo voilà yɔrɔ min b'u bolo voilà dan n'u ka fɛ u b'o yira Maroc ma ban o ma comme Maroc ma ban o ma mais Algérie de tun bɛ ka continuer ka kɛ non ko o dɔrɔn tɛ ko ka u yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ de d'u ma k'u fara ka bɔ Maroc i m'a faamu voilà par exemple même n'i ye Espagne ta n'i ye Catalan ta ko u fana voilà Basque France plus précisément n'i ye Catalan ta mɔgɔw b'a Barça yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na mais a gestion tɛ i n'a fɔ Espagne Madrid gestion bɛ kɛ cogo min na non ce n'est pas comme ça i m'a faamu masakɛ ka politique ale ka non autonomie dɔɔni b'u bolo i m'a faamu olu yɛrɛ ka kɛlɛ fanba yɛrɛ tun bɛ ka kɛ waati dɔ la u tun bɛ fɛ ka u fara ka bɔ Espagne n'a yɛrɛ de Espagne fana ma jɛ ni o ye quoi
ntaro ni hakili bala waati dɔ la ka joro bɔ les piqué autres olu bɛ kun u exprimer fɛn dɔw fɔ voilà o ɲɔgɔnna caman bɛ mais ça a bɛ dépend jamana yɛrɛ tariku de la quoi jamana sigicogo a bɛ sigi waati minnu na ani communauté minnu bɛ a kɔnɔna la alors que au Mali ce n'est pas ça Mali ta n'i y'a jateminɛ Mali rébellion c'est fɛn sigilen de don tilegan de fɛ ka mɔgɔw wele ka na dɔrɔn k'a fɔ bon anw bɛna taa an bɛ marifa di aw ma a ye marifa ci a k'a fɔ k'a tɛ fara ninnu kan e m'a faamu et puis minnu yɛrɛ nɛgɛra ka don a la olu yɛrɛ ka k'a fɔ olu yɛrɛ ko cogo di olu yɛrɛ ko u tɛ a la quoi donc ce n'est pas fɛn sugu kelen comment dire la fɛn sugu kelenw tɛ en plus de ça aussi n'i ye Mali ta ka Mali comment dire la fɛn rébellion ta ka ninnu ta Sahara ninnu bɛ u bɛ arabu de o kama ko u bɛ arabu ni n'i ye Mali ta a instrumentaliser len de don walasa k'a fɔ ko siya dɔ de bɛ yen nɔ o de bɛ fɛ k'i fara ka bɔ jamana tɔw la jamanaden tɔw la ka jamana voilà ça c'est sariya yɛrɛ tɛ jɛ ni o ye quoi donc voilà ani Mali ta tɛ kelen et même i b'a mɛn mɔgɔw da k'a fɔ oui Mali ye nin min kɛ tantɔ an ko an ka dan neutralité de ma diɲɛ ni neutralité tɛ taa koyi i bɛ sa o bon Kasim dɔ bɛ t'i bugɔ k'i fa fu Kasim netiri i jɔ fɔlɔ Kasim i jɔ fɔlɔ ban a tɛ sabara bɛ briller Maroc ni Algérie bɛ ɲɔgɔn sama la Front Polisario ni Maroc bɛ ka ɲɔgɔn sama ni e ye Front Polisario reconnu neutralité bɛ min ni y'a san 46 an tɛ neutralité la ayi an kɔni tun t'o la an taara fan kelen fɛ ko an ka nafa bɛ yen an y'an sigi ka hakili jagabɔ kan an y'a ye k'a fɔ nafa dɔrɔn tɛ dɛ o ko in yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu an bɛ degun min yɛrɛ kɔnɔ bi dɛ o nɔ yɛrɛ b'a la an ko non an ka fanga yɛrɛ minɛ ninnu na fɔlɔ parce que ninnu ye fanga sɔrɔ ka dugukolo sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye a bɛna tiɲɛni fanba don an quoi donc an yɛlɛmana comment dire la fan wɛrɛ fɛ et puis en plus ka tila k'a fɔ an ka intérêt bi o fan de fɛ halisa ni mɔgɔ dɔ sigilen don ka neutralité ko kuma fɔ la quoi ça n'a même pas le sens. ayiwa maa caman bɛ k'a yira fana k'a fɔ ko waleya in a bɛna na ni dayɛlɛ bolodiɲɔgɔnma sira fɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana ko n yɛrɛ bɛ min kalama kɔni n ka Maroc taga la maa dɔn k'a fɔ min ye Bamanjɔrɔni wale kɛbaaw ye kibaruya jɔnjɔn sɔrɔliw la farafinna kɔnɔ yan Maroc bɛ wanew fɛ yiriwali ko ta na sira fɛ ani bolodiɲɔgɔnma ko ta na sira yɛrɛ bolo an bɛ se ka mun sɔrɔ nin ko in na parce que nafa ko de bɛ yen sisan. Bon déjà vous savez diplomatie kɔnɔ na fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kɔnɔ surtout ni jamana fila bɛ yen n'u bɛ ka ɲɔgɔn faamu u ka intérêt kan parce que il faut pas aller croire que jamana dɔ bɛ yen nɔ voilà o de b'a voilà non a bɛɛ bɛ dépend jamana bi i n'a ka jɛ kɔnɔna la i bɛ se ka min sɔrɔ ka na ani a bɛ i bonya ka se niveau min na bon ni ani Maroc ta k'a jateminɛ i b'a ye Maroc yɛrɛ ka intérêt kama u sama an nɔfɛ fɛn caman na parce que Maroc a compris que déjà investissement ninnu kɔfɛ ni ani an sera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na déjà ça fait un marché 71 millions d'habitants ni AES ta donc ça fait un marché ensuite anw ti océan sɔrɔ donc à travers Maroc fana o baara yɛrɛ b'u bolo voilà o baara comment dire o baaraw bɛ sen na et faut pas même oublier que Maroc avait même proposé projet min filɛ nin ye Niger ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ sisan n'o ye gazoduc transsaharien ye le Maroc avait même proposé au Nigeria plutôt k'u bɛ a kɛ ka tila ka sira wɛrɛw bɔ mais à l'époque ça n'a pas trop marché quoi donc o dun ka ko ka teli dɛ olu ti bila ka suma n'u ye min fɔ u b'a kɛ dɛ voilà donc c'est comme si u ka fɛn caman dilannen don an fɛ yan voilà donc c'est comme si a bɛ fanga dɔ di an ka diplomatie ma a bɛ fanga dɔ di olu fana ka diplomatie ma et en termes d'investissement aussi u ka investissement fanga bɛ se ka bonya nɔ i n'a fɔ Maroc fana marché fana bɛ se ka dayɛlɛ anw ye yan nɔ kosɛbɛ et moi je pense que an kan k'an sinsin o fana kan kosɛbɛ ka Maroc marché fana dayɛlɛ an ye fana pour que an fana bɛ se ka don ni n ko ko in yɛrɛ ɲuman ye min an bɛ se ka taa ye comme u bɛ se ka n'an fɛ yan cogo min y'an dɔn maa ye an fana y'u dɔn maa ye i m'a faamu donc moi je pense que c'est vraiment c'est quelque chose min ni a tɔnɔ bɔra kosɛbɛ ça peut nous servir beaucoup et puis a b'a yira mɔgɔ dɔw fana la k'a fɔ désormais aw kelen tɛ quoi i m'a faamu wa voilà le fait même de provoquer cette concurrence entre an ka partenaires ni ɲɔgɔn cɛ ça aussi o fana bɛ an nafa kosɛbɛ voilà parce que dɔw bɛɛ bɛna bila i kunna k'a fɔ ne ta tɛ ninnu ye i m'a faamu wa donc mɔgɔ ma i ka sɛfan bɛ bila voilà donc n bɛ proposition min kɛ u ye ani n bɛ se ka nafa min lase u ma c'est ce qui va compter donc désormais o bɛ na a kɛ ni o ye parce que i b'a dɔn fɔlɔ anw kelen de b'a fɔ ko Algérie ka exclusivité Faransi ka o y'o fɔ kuma caman dɛ Mali kun tilalen don fan fila ye kɔrɔnfɛla kɔni o kun ye Algérie ka exclusivité b'o kan o bɔra la sisan an b'ale ka bisikiw n'a ka nɔnɔmugu n'a ka fɛnw kɛ yanfɛla fana bɛ Faransi bolo donc maintenant le fait même ka an labɔ o kɔnɔna na désormais
k'a fɔ partenaire bon Mali jamana mais intérêt caman bɛ a kɔnɔ la c'est celui qui propose et c'est celui qui nous respecte et surtout celui qui respecte notre souveraineté. Ayiwa kuma fanba yɛrɛ min ye bi anw bɛ jɛkulu kɔnɔna na o ye AES ye Burkina Mali Niger ni waleya min kɛlen filɛ nin maa caman bɛ ka hakili la jagabɔ k'a kan e ta ye jumɛn ye a ko la e y'a faamuya cogo di a tɛna na yigi yɔgɔ ye o la wa. Non a tɛna ni yigi yɔgɔ ye surtout ni ye AES ta gɛlɛya ti AES jamana si ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ti ani si ni Maroc ɲɔgɔn et puis a bɛɛ ni Maroc bɛ contact la déjà parce que n ye projet min fɔ ni o ye accès à l'océan Atlantique la o projet o bɛɛ yɛrɛ kun taara ye yɛrɛ an bɛɛ b'o kɔnɔ déjà Assimi ka président wagati la voilà an bɛɛ b'o kɔnɔ et en plus fɛn min ye hali jamana wɛrɛw b'a kɔnɔ ni o Tchad ni fɛn olu bɛɛ b'a kɔnɔ déjà donc ça ne va pas poser problème mais sur ce volet là fɛn min ye AES ka partenariat ni i bɛ ka bɔli laban ye a y'a yɔrɔnin souligné a kuma ma caya kosɛbɛ peut-être j'ai même eu l'impression que mɔgɔw m'a faamu kosɛbɛ alors que c'était très important a ko u yɛrɛ dama bɛ ka baara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko y a des discussions u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ donc ça peut être au niveau des chefs d'État k'a fɔ ko an k'an togo dɔn c'est vrai voilà c'est vrai jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo a ka partenariat la ko mais u yɛrɛ dama bɛ ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ pour que les partenariats comment dire bilatéraux o fanga kana na bonya ka tɛmɛ AES ta kan donc désormais voilà k'u bɛ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ pour voir donc désormais AES jamana kelen-kelen ani mɔgɔ mɔgɔ bɛna na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ ani o tigi ka baara kɛ ɲɔgɔn a bɛ kɛ sababu ye ka AES fɛgɛya ka fiɲɛ don AES la donc on va essayer de voir ça donc i bɛ a yɔrɔ souligner a ka intervention laban in kɔnɔ donc ça veut dire que a discussion bɛ sen na mais Maroc tɛ o cadre kɔnɔna la Algérie de b'o cadre kɔnɔna la soit Côte d'Ivoire ou bien Bénin parce que ni ye Algérie ta o ni aw man di ni ye Bénin ta o ni Niger man di ni Côte d'Ivoire ta o n'aw man di o ni i bɛ fana man di donc des relations bilatéraux ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a kuma bɛ kɛ président ni ɲɔgɔn cɛ ou bien à des niveaux institutionnels pour voir a kana kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase a ma parce que vous savez AES fana point fort o ye peuple ka adhésion donc bibi na souvent ça fait mal ni Niger y'a mɛn k'a fɔ ko Alassane min ye mɔgɔ 800 labɛn ko ka taga ale attaquer sini sɔgɔma bon ko o ni Mali tɛgɛ filɛ ani Assimi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ k'a kɔrɔta ça peut faire mal hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ et le Niger aussi pareil Burkina aussi n'ale fana ye k'a fɔ ko ale ni comment dire la fɛn ado bɛ cogo min na ko la même scène kelen bɛ passer hali ni mɔgɔ ma fɛn fɔ ça peut faire mal et a bɛ se ka tiɲɛni kɛ dugumana na mais min yɛrɛ bɛ mɔgɔw jɔrɔ o ye kɔsa in na Niger jamanakuntigi ka Algérie taga ye a kuma cayara olu ka bolo di ɲɔgɔn ma ye donc yan'u ka taa est ce que jamanakuntigi yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ olu ko ɲɔgɔnnaw kan wa. bon là je ne sais pas n'a sɔrɔ ni u kumana ɲɔgɔn fɛ mais a ye impact négatif ba kɛ AES yɛrɛ kan parce que à partir du moment où y'a ye k'a fɔ ko Tchani segira ka bɔ Algérie kana tu pouvais remarquer a kɛra réseau sanfɛ la ou bien a kɛra cercle kɔnɔna la tu pouvais remarquer AES ko kuma dɔgɔra kosɛbɛ jamana ninnu caman kɛra Mali Burkina Niger voilà parce que population de bɛ ko in ɲaga o population de b'a ɲaga i b'a senti population na i tun b'a senti population na bɛɛ tun bɛ ka jamana de fɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ AES kan donc parce que c'est ce que Algérie cherchait aussi à travers la communication car c'est comme si ni Tchani olu de choisi AES kan quoi c'est ce que Algérie voilà pour véhiculer même si ni Tchani ka discours ta il a dit plusieurs fois k'a fɔ ko bon an bɛna na fɛn minnu kɛ il va falloir que kuma ɲɔgɔnya dɔ ka kɛ d'autres niveaux n'olu kɛra waati min na nin bɛ se ka kɛ mais malgré tout ça et surtout il y a Tchani ka discours ala ma tila fɔlɔ Algérie prince commencera ka a ka discours ka a transformer ka kuma wɛrɛ di a ma k'a sɔrɔ a ma min fɔ o kelen tɛ dɛ voilà hali binaja an ka maaw y'a kɛ non mɔgɔ caman moi-même ce jour là moi j'étais ne tun bɛ télé dɔ la et heureusement comme ne tɛ sɔn ka kuma sujet ninnu kan tant que ne ma a version yɛrɛ sɔrɔ n'a sɔrɔ n'a version yɛrɛ tun tɛ ne bolo a dɔn an bɛɛ tun bɛ induit en erreur parce que quand Tchani kelen k'a fɔ ko a tɛ se ka faamu i m'a faamu wa ko comment dire la ko e k'a kɛ jamana ye min bɛ wuli ka ɲɛsin jamanaw ma voilà i teri jamanaw ma donc u taara sɛbɛn k'a fɔ farafinna ka kelenya yɛrɛ burujali baaraw kɛ k'olu k'e fɛ k'a sɔrɔ e y'o kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ kɔrɔ donc pendant que Tchani bɛ discours la i b'a dɔn infographe tun bɛ ka kɛ pendant que Tchani bɛ discours la Algérie presse u bɛ ka infographe kɛ donc Tchani y'o yɔrɔ fɔ dɔrɔn u y'a yɛlɛma au lieu que u k'a fɔ ko Tchani ko mɔgɔ si ta comment dire la a tɛ se ka faamu voilà a tɛ se ka mɔgɔ t'a faamu mais u taara yɛlɛma k'a kɛ ko Tchani ko non ko mɔgɔ si tɛ se ka da la
da wara ni kuma fila ti kelen a wagati a kuma cayara dɛ voilà donc u taara o saba alors que cɛ ne m'a fɔ mɔgɔ ti da la mais k'a ti faamu de quoi a ti tɛ faamu faamu. k'e bɛ ka nin kɛ donc n'i ko mɔgɔ ma mais Kassim e bɛ ka nin ko min kɛ a ti faamu quoi donc o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ne bɛ k'a fɔ k'i m'a kɛ dɛ c'est comme si c'est Voilà, olu y'a kɛ komi c'est n'a une sɔrɔ façon ouais. k'a f'i yɛrɛ k'i ti ka ɲuman kɛ mɔgɔ caman y'a ta k'a ɲɛsin anw yɛrɛ de ma Voilà. parce que mɔgɔ caman bolo ko a ye anw de labila ka Voilà. Algérie sugandi Ka Algérie k'a sugandi. sɔrɔ a ka kuma kɔnɔna tun tɛ o ye mais u y'a bɔ a minɛn u y'a bɔ a minɛn mais kɔnɔ Dirisa min bɛ ta bi nin ko ninnu minnu filɛ ka kɛ nin jamanadenw i yɛrɛ fɔ cogo min na AES fanga ye jamanadenw de ye e yɛrɛ bolo jamanakuntigiw n'u bɛ nin suguya kɛ u kan ka ɲɛbila baara jumɛn kɛ u kan ka kunnafoni di jumɛn sigi sen kan Mali ye baara min kɛ nin ko in na sa Job ka mɔgɔw a ka service de communication u ye kunnafonidila caman wele u ye mɔgɔ caman labɔ a kalama Job yɛrɛ kumana bamanankan na ka kuma tubabukan na e yɛrɛ bolo o bɛɛ kɔfɛ sa jamana kan ka mun kɛ parce que lafaamuyali de ka gɛlɛn an ka jamana kɔnɔ yanni hakili su ka don mɔgɔw la déjà o ye min k'an b'u fo la kosɛbɛ c'est très bien mais souvent la communication ça va au-delà a bɛ yɛlɛ fo nin sanfɛ souvent ne bɛ to k'a fɔ communication na détail nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ hali essentiel kan i m'a fɔ ba mais ni mɔgɔ min tɛ a kɔnɔ kosɛbɛ i t'a faamu parce que i b'a sɔrɔ i b'a dɔn ni déclaration de kɛra mɔgɔ ye déclaration ta an bɛ déclaration commenter tout et tout mais i b'a sɔrɔ taa ni ka segin la kumani fitinin dɔ bɛ fɔ a kɔnɔ i b'a sɔrɔ kumani a bɛ impact kɛ ka tɛmɛ hali déclaration yɛrɛ donc o la mais ni mɔgɔ t'o kalama ça fait pas passer o de la min misaliya surumani d'i ma regarde kɛlɛ min filɛ nin ye Amérique Iran ani fɛn ni ɲɔgɔn cɛ n da tun bɛna s'a ma o voilà n'i y'a communication suguya jateminɛ i b'a ye détail fitinin dɔw bɛ yen nɔ a tɛ bɔ officiel da mais a détail ninnu n'i y'a mɛn bɛɛ n'i intéressé a la i b'a ye k'a fɔ ko jamana dɔ de service y'a bɔ k'a di journaliste ma journaliste dɔ b'a pour que a ka baara kɛ n'a ye quoi parce que o b'a dɔn o détail in bɛ se ka nafaba ɲɛ ka tɛmɛ hali mɔgɔ ka bɔ comment la sanfɛ ko ninnu kalama kumaw cayara ale information sugu cayara zen nin kɛlɛ in na kosɛbɛ non à un moment donné le monde journaliste dɔ yɛrɛ y'a fɔ lui-même il a reconnu ko Pentagone de bɛ ka information di olu ma ale y'i si sɛgɛlen ko Pentagone de b'a di u ma parce que souvent nin fɛn ninnu na détail dɔ bɛ yen nɔ olu nafa ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ même dɔw yɛrɛ sigara anw yɛrɛw la yan koyi u ko est-ce que k'anw fana tɛ ka Iran ka information dɔrɔn de ta voilà Mali kunnafonidilaw bɛɛ y'olu jateminɛ k'olu bɛ ka Iran ka position de ta quoi voilà i m'a fɔ donc maintenant sisan si les gens pouvaient ni olu fana ils pouvaient ka n'u bɛ se k'o fara u bolo kan sisan i b'a sɔrɔ nin taa ne par exemple commission mixte min bɛ nalen o commission mixte i b'a sɔrɔ détail misɛnnin dɔw b'a kɔnɔna na ça peut servir ka mɔgɔw lafaamuya et puis même nin ko ninnu i b'a sɔrɔ détail misɛnmanin dɔ bɛ yen nɔ ni mɔgɔ bɛ se k'a sɔrɔ ça peut servir ka mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw mobiliser davantage ka tɛmɛ par exemple n'i ye déclaration in ta e y'a kalan ne y'a kalan an bɛɛ lajɛlen y'a kalan an b'a dɔn déjà k'a fɔ nin min bɛ nin kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ sisan nɔ ko ni fitini dɔ tɛmɛna ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ min bi ani Maroc ni ɲɔgɔn cɛ ka ja ka dɔ fara a kan min bɛ se ka Marocain la a bɛ Marocain nisɔndiya a bɛ Malien la nisɔndiya ou bien a bɛ AES tɔ yɛrɛ bɛ na non mais nin tɛ Mali dɔrɔn de hali an tɔ fana bɛ ka fɛn sɔrɔ nin na bon détail ninnu ça peut servir ka communication booster kosɛbɛ ka donc u ka o fara u kan parce que souvent i b'a dɔn an ka mɔgɔw ka problème de n'i ko k'i bɛ ko ni fitini ka détail minɛ bolo non i bɛ mɛn munumunu na dɛ a so yɛrɛ ka teli a la parce que n'ale bɛ kuma na ale b'a fili i bɛ se k'ale ta récupérer an ka mɔgɔ tɔ ninnu bɛ mɛn k'a sɔrɔ olu ma bɔ k'a fɔ détail sɔrɔ man d'u bolo détail misɛnnin sɔrɔ man d'u bolo Dirisa nin ko min kɛra a bɛ ka kɛ waati la min na marifakanw dalen don fɔlɔ u ko ten dɛ hali n'a sɔrɔ gosili bɛ ka ta ka ɲɛsin Liban ma yalama nin ko min kɛlen filɛ nin ye a jɔyɔrɔ b'o la kuma tɛ Maroc ale kɔni ka surun Israël ni États-Unis na anw ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ anw ni Iran don a tɛna na kɛ kɔlɔlɔ ye o ko in hukumu kɔnɔna wa non a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye hali Algérie siranna de ko in daminɛ la sinon Algérie ni Iran u ka surun ka tɛmɛ u kun ka surun ka tɛmɛ hali anw ni Iran kan fɛn caman bɛ Algérie a bɛɛ ye Iran mais le fait que bombardement daminɛna Guinée fagara et puis a y'a sɔrɔ États-Unis Trump bɛ ka Algérie menacer donc j'ai l'impression que Algérie siranna Américains kana na kolo da o donc girinna k'a fɔ non Iran filɛ ka nin min kɛ a maɲi et puis u ye a comment dire u y'a da hali u ka service u ka journaux n'u ta k'u la u tɛ kuma ko in kan kosɛbɛ ka taa Iran juguya la voilà donc u ye a comment dire u y'a dɔn ma quoi mais nin ko min filɛ nin an ni Maroc ka nin ko minnu filɛ nin sisan vous savez a jateminɛ Américains ka mɔgɔ kɛlɛta fɔlɔ n bɛ se k'a fɔ ni Chinois bɛ se ka kɛ tan sanfɛ sisan mais an bɛ se ka kɛ Russiw ye n'est-ce pas mais malgré que ani Russiw an ka partenaire fɔlɔ ye malgré tout ça
fait comment dire la américain bi tani nga sigla dia dongodo ali kunne do be kuna sini ambassadeur kumbe fait la job défense là c'est-à-dire an ka kuma ni fo folo c'est ça quoi c'est-à-dire bien jamana chama de afram sona ka fako IC bi sera ka sababu yai soit ka igre farafina opinion na ou bien ki yoroma dia farafina opinion il m'a fama obo jatem na donc ils font tout pour que au moins si ou tarana c'est IC ma ou bien on est IC ka ye ñogon fait quoi parce que calcul be ayira ka fako irusu ka succès bi en Afrique c'est à partir de l'AES il m'a fama donc to bela jele il m'a ali union européenne era konna allemand bu denga bo France ko fa itala bu da ta fait sans faveur donc jamano ni ñogon walba sa ni urublu yere ba sa ni fembe ko alu don yara ka to France la gauche wa to donc là donc jamano ni jogote ça n'a rien à voir wati dollar intero kama parce que ni Maroc ni fenta Israël tcheta c'est des questions d'intérêt il m'a fait moi ni Saoudien ni Israël tata c'est la même chose même Maroc position na tobe ka totoro ga gere ala il m'a fait moi arabu jamano bebe kana don et ni nu ko yarate Égypte yera nu kunga suru kosobe accord sur là parce que l'on États-Unis be bara la voilà kuma kunche kuma jumem bi fe yana nga sanga babu tafko flanama Kasim ka ni décision tali vraiment kan ga autorité fo la ko sebe mais ñe kuma mu fa ka o fara kan tuguni ko u ka détail alisa ku gele anga détail commission mixim nga voilà anga détail voilà anya blabara fa voilà ka se ka détail nous font sera pour pouvoir ka se ka jusqu'à présent ka mo mobiliser anika mo informer parce que ni décision ne a fait min jarana ko sebe c'est le fait que Front Polisario beka ont attaqué Amika terrorisme kele Front Polisario groupe terroriste je peux même te donner un nom même recherche que il y a un nom Ismaël Mouni Ahmed hein, il a été condamné Front Polisario Mogodo en état islamique bibaraka ñogon fait quoi donc c'est des gens qui nous attaquent donc comment est-ce qu'on va continuer donc le fait que au fin que c'est vraiment salutaire pour moi et en la diplomatie qu'il faut focus avec Drissa mementa ami fo ki wala mano kana kena nyina ma bi tlega na ka keni malini maroka bolo ni ngomani tabulu kura sarawi malika ka la ko doni bo luka pew ka ira saka fo ko maroko hakrina min tara jesre na nga jakulu fe no Nations Unies ko baraka ko humu konnana ambi fo ki wala mano sisa fala e mi nga babu ta ko flana e obetali ke bienal la ladado sibiri mamunu tara bienal keneka ani mamunu te ku bela jelen ga kelenye mi bienali ale sigira tumutukaw fe décembre kalo tmene le tan segin kana bla le tan ani le mugani segina baraw konnana sa suosu muyanga marabolo do tumu bla flani de bela joila klon kun chala ale ngira flana e buguni ngo fe bit le kana amna joila ka ulu e baramige moti tumutukaw fe bienala sad babal kayru konnana falay ka jata leondo anga jangata tumutukaw ulu fe